C'est ça. Donc on a trop de canons, mais trop sautant à nous woro bêta. Trop comment so dinta à nous woro. Au sautant nous woro ina. Trop so geleme. A faut ma ko gasker so. Au dé adama. Ne trop so ikan. Ka dé ikan. Dé beti kele. Fla. C'est ça. Ne adama kanu. Adama yintogatigia. Kan dawlatigia. Kan naflutigia. Ni yɛrɛ adama kanu n'i bɛ dingɛ kɔnɔ i bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ adama tɔrɔbu min ye kuru 7 ye den bɛ tɔrɔbu yɛrɛ so 2 na n'i ye 2 fara 7 kan o bɔ ni 9 o bɔ ni bunahadamaden yɛrɛ o 9 ye adama kunkolo min bɛ ci 1 o ye 2 n'i y'o 2 fara 9 kan o ye 11 cɛ ni muso bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɔrɔbu adama de la adama n'i tɛ fɛ jigi cɛ k'i sɔrɔ événement ɲɛfɔla la fɛtiw ɲɛkɔrɔla la i yɛrɛ kungow ɲɛkɔrɔla la e tɛ fɛ jigi cɛ k'i sɔrɔ n balimakɛ n balimamuso a fɔ don dɔ la i delila ka lalabi ka abu aramsɛs den a kumana ani dɔnni tv tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o don a kumana ka tɔrɔden kan ko ka adama kɛ jigi jate la jigi yɛrɛ ye fɔɲɛ min tɛ ni mɔgɔ ka laɲini tɛ n'i ye tasuma ɲagatɔ ka yelen d'a ma i bɛ taa sɔrɔ fɔɲɛ de bɛ ka d'a ma jigi ye fɔɲɛ de i bɛ adama sɛbɛn siɲɛ 2000 siɲɛ 100 siɲɛ 12 n'i y'a sɛbɛn siɲɛ 2000 siɲɛ 100 siɲɛ 12 i b'a nasi tila 2 ye ka tila 1 kɛ bitɔn kɔnɔ k'o bila i bɛ kasɛtigɛlan k'o la kasɛtigɛlan min bɛ k'o la u b'a fɔ fɛn dɔ ma ko bintu sudan fɛn dɔ ma ko bintu sudan latikɔlɔn dɔ i bɛ bintu sudan k'o la i b'o mun pendant 45 jours tɔ tilalen min n'i y'o bila kɛrɛfɛ i b'i yɛrɛ si la kɛ n'i ye san 20 i b'o ko siɲɛ 20 yɔrɔnin kelen n'i ye san 30 i b'o ko siɲɛ 30 yɔrɔnin kelen n'i ye san 50 ye i b'o ko 50 yɔrɔnin kelen dɔw yɛrɛ bɛ yen o t'a si yɛrɛ hakɛ dɔn a wolola san min a t'o dɔn a t'a filankutu dɔn i b'a fɔ sigi o b'a ta ko mujibu jate la n'i ye mujibu daribo k'a ɲini o bɔ ni siɲɛ 55 ye i b'a k'a ko siɲɛ 55 yɔrɔnin kelen nasi tɔ kilan kelen a bɛ latikɔlɔn bintu sudan ko la k'o mɔ a farikolo la sɔgɔma o sɔgɔma siɲɛ kelen fɔ tile 41 jours n'a ye nin kɛ jigi cɛ t'a sɔrɔ nafoloko la jigi cɛ t'a sɔrɔ garisɛgɛko la ni da donna tɔgɔ la ko min na ni faux promesses bɛ ta ye faux propositions bɛ k'a ye olu bɛɛ bɛ wuli ka bɔ ni da donna tɔgɔ la ko min na o bɛ dilan yɛlɛmacogo t'a la hali ni fɛti cɛ tɔ ye 24 heures n'i sera ka nin kɛ ka heure 12 kɛ ka confetti nin ye ala b'i da dɔ yɛlɛ jagoya la e tɛ malo fiyewu i ka denbaya ye surtout i ka jɛkulu n'a bɛ taa misiri a ka taa malo adama oui, c'est là. Ah, c'est le qu'il est vrai là. Mais comment trouver une plus sourde? C'est ça. Nous savons trouver que n'a pas été clé, fla, clé vrai. Nous savons pour trouver à dans les kalanso tan savana. Donne sous tan nana mais au côté kalanso tan savana garia mais clé, fla, clé vrai. Au lieu pour trouver à dans les kalanso tan savana, les deux fera tan savana tan génie. I bɛ papier jɛman dɔ de ta i bɛ ka kalimu n'i ka daba ta walima i bɛ ka bigi ta n'i y'i ka bigi ta i bɛ UNISA sɛbɛn papier sanfɛ siɲɛ 1000 o 1000 i b'o kɛ sɛbɛn ye i b'o tu a bɛ tunu golo bɛ i b'o bila i bɛ tila ka kalimu ni daba ta walan sanfɛ ka UNISA sɛbɛn 1000 nasi i b'a kɛ ka jɛgɛ farama tobi jɛgɛ farama bɔ farama la i ye salen sɔrɔ i ye bama sɔrɔ i ye tɛbɛni sɔrɔ i b'a kɛ k'o tobi i b'a don a tɛ nɔgɔya i b'o ɲɛgɛn na fiyewu ka sɛbɛn tutu fo ala ka sɔrɔ dɔ d'i ma depuis bangena i ma deli ka sɔrɔ min ɲɔgɔn kɛ terikɛ nin kɛ i tɛ ne abu aramsɛs den lalabi ka abu aramsɛs den i tɛ ne jɔyɔrɔ ye i bɛ ala de jɔyɔrɔ ye diɲɛ garisɛgɛ ni diɲɛ nacogoya la sirijugu ni dibijugu b'i ni sɔrɔ cɛ ala b'o dibi in bɔ i la siri in bɔ i la i bɛ sɔrɔ kɛ k'a dun k'a mara ka sɔnni kɛ n'a ye ka da yiri la n bɛ yiri di ka fara kan parce que ça y est yiri di fana on m'a rappelé que actuellement an bɛ Lalabibougou oui voilà an bɛ Lalabibougou on a actuellement à Abidjan d'autres Carrefour à Kouaba oui Lalabibougou voilà nous sommes au 07 97 97 17 85 Inch'Allah.